Ture akaya Maria kono Nura FM kanubani ademebo beka ya Maria kono ambena do gafe kono Sambu Kulubali ala tele Sambu General Sambu aleka ya Maria kono minya awekado ambena do gafe kono ndoko l'indépendant ambe shoni sikaka shoni nanya sigi Mohamed Aidara Sherifuke ya bani akumambe ayagira kafo ninye makisal awekado oyafo ayafo to kun temene minye some belebele mimbe nabe Union Africaine ka some ba nabo kofo ale yere de kera awekado onyema kurai makisal ya gira kafo ko imbebe awekado anunga jabana marabo de bulu ukafemvo sedia wonyena yalsa sedia obisika mimfom ya yalsa unisedia o kaseka bengula akunonte nyangini bere kafo ko lubi fekata malikama te awekado ulufela ku abarata ningo imbele jerele akulu te nyina minya awekado bingani wale ya kerengereni ala kudita minumbi no luko ni kembe so buye bi agula belebele takadu demokrasi la awekado farafina bunagu bela jireka akulu te nyina uko de strategala jamana nyama mimbe na be Senegal to no ye makisali le ko ni ka diskuru mimbe na ya fo Union Africaine awekado okeneka ali yere kera onyama kurai sama chama mbe ukono ningo imbe kera sibrido fevrier kalo kle duro akera yoro me oye awekado adisi abibai bazirga baku akuka ta ko bisaba ani duruna session ordinaire mimbe na be conférence des chefs d'état na bo ko fo ni gouvernement Union Africaine otola Macky Sall awekado akumana kerengere ni ala jekulu nazarauka awekado kono foni distra mimbe na France 24 ko fo akumana awekado osrafe ayajira ka fo minye kudeta minumbe ni awekado luko ni be ka ke farafina fambela jilefe ko yegela belebele akwa le koni ba kombi aba konshini sabu lube tabulo minga ko bi atije ka fomia chukoshila nya awekado rasuka wulika joke wati be ka fukubu sendo politique bunagula awekado ka ko che amana ke chugo amana gela chugo fendo femini awekado uluko ni be tabulo minga ko bi kikado ko lutsika awekado jeni aye emu isoro forfe bana haram nina no alam nina wede aidra alata ya laka de chawa babe akone jata mineke ko makisali ya jira kafo ko lutsika jeni oye chugo shila ako sabu ko imbe damine na utukalo san 2020 damine na chugo mi oye awekado ba malibaye farafina awekado an fanvelai ko so bekoro wuguba ako bole ngoyi gine ya awekado isinda ba maliba sinola wa obeka faranywanga minya awekado Burkina Faso anta zamana ofana yisinda awekado minye ningo bela jirena ako ni jata mineke ba maliba ka fo minye ningo bela jile ba maliba ka tabulo min vlene aliko ni kera soguye indugu nun chama be uluko ni farala nywanga seka wulika joni chesuruke mbe seka to kudita ubike ko kumana minye nyangini min taraka awekado nindugu nun sigere ko ni bike soguye fenjama be awekado obe awekado nyedo wa obi dabla ako sediawo hakilina teka foko awekado ka nyangini ta awekado nindugu nun ko lu sigere akunga misali la ulu ataka mali sigere ko imbe chukumina awekado fendo femina fomyera ni akodonedu akoni alaje ko jetseka kena ikoyi gafu luka ke ko kudeta kera kudeta inga kiba fo ko fema ke ako kuma bidoni mina ko bi anga autorité no eje wana marabawi ko lu de kanga fere nyini ka lena ni haklina dodi sedi awo majalsa ulubse ka baraka awekado akoka chugumi ko lu ni son jale ko dibe kono law sabu ulubi fe awekado oni anga nyamaw ko tega udi nywama bara ko ke akechugo nyumana akoni alaje makisal awekado ayekuma bela jele fo watimi minye gela mimbe farafina kuna ayidadu la ko sobe aw mo go bella kanala farafina terrorisme keleli amogo bula farafina anyere dama ni nyonje mangani furgu ni feminum be amogo be awekado ango nyenebo anyere dama ni nyonje sabu minye ni ngo bela jili kele mimbe no ye marfo kungai alika donc afo angango dabla mimse ka to jamana imbi jo kuma ani be ani kilinya abise ka jo osra fetu aye wele dake be kay hakilila kunuke hakilila kunu mimse ka to awekado amba do kele mimbe awundala farafina aku coronavirus oye awekado lakana minye abekene lakana likufo be awundala ndogo tebenengo kabuyi minya mbidoni mina ikobi anga kenya awekado fura ko na serofe fana okanga nyenyini makisali ajira kafo minye farafina anga seka anyireta sabu minya awekado farafina bilama tare chama mbifo ko million bisaba awekado kilometre carré ode farafina minya awekado mami mbia abet
1 milliard 300 millions d'habitants o be away kado o bo farafina kono bi ko ka boy min ye taji ni ku ba réserve ta ka laje min be an fe kemejo bi woro abi farafina min ye dugu jugoro fe on dashile de be an bulu ati fo ka ba farafina kono ako kuma na yana anga nyere fa nyugo sama ni fe on bulu anga je ka barake min be se ka to farafina away kado abi lafia min be se ka to am se ka ni so ja tu Makisal ay babu minun soro ka fo min ye Union africaine o ka keneka sibirido kalo kli duru tedi otia akara kun sibirido o kana sa Makisal ye min soro ka fo o de ninya away kado Mohamed Haidara ali afara nyanga lende panan kono o ka so ma dai na boli ibinya bala marma ganya ma bunya ajaranye ambe mun fana fo Makisal ya ye kudeta ka be ceya farafna konala ko juguyadu mara ko juguyadu do o de benane aye no dabla la jendu ngudu kudeta ko abeba abana nyama albisra dan tama bogar to ko pour Chad ko o talawa aywa Chad ko ni masebala ay Chad ya te ka Chad nge kudeta yo Chad ngoni ko wara de o bulu Chad tan te kudeta Chad jara français français ka ko la benedo donc o te kudeta wala abana famna ke jugula quoi voilà. Nouvelle horizon ne bale samaka gerna asama nyama nuri nari a bela jele endu togo wallahi maamanu tuwe me bonne ali akudi akumara akomi Union européenne kun keleme ku kan nyangili mu ninga bede ninga glu esikatala nyangili ya bede ninga susude ko anga jamana ministry saba oluba ala munye sente mafla olu bela jele uba ala maduru tewa luka nyangili taninga ni maduru koni ninku usegere ya ila kafoko ni maduru maamare beni maduru na ko kan nafulo ko be jamana ko kan kerengala na be Union européenne na bo okofo o na folo ko ona datugu o bolen ko fe ka bo ka foku beta munye voyage la Union européenne kona la nyama o fena kera c'est tout c'est fini fatrique ba ka folo munye mama ni turi ako munye Union européenne ina fo u ya fo ka teme wati temonuna ko be na nyangili bere taninga maliden do ko nku o segere o nyangili bere ya taninga anga maduru nku o segere o maduru na o be ka jalakili chama ni bini maduru kan ya ira ka foko ni maduru imbela jele ku kele me gora dabaye kanya shimu transition akuntala oma ko nunu ne kera so be ninga transition ninga do fara akuntala o janya o kan fatrique baga fola ako munye Union européenne jamana muga ani wolonvla nunu bela jele ko nyangili bere ninga asusu ni maduru okun kenan kungolo folo o docteur Shogel ko kala maiga ale te premier ministre wa o bere ka susu ale kun o bolen ko fe munye colonel Maliki Diaw ale sente o nyama ya ale ko kata fara munye colonel major Ismail Wake ale fene ba ala o bolen ko fe munye ministre mumbe nanka ma Ibrahim Igasa Maiga nyama ale fene ba ala ko kata fara munye Adama Jara e be ko ma ko ben cerveau nyama ale fene ba ala ale te sente mayiwa fatrique ba ka fola ni Union européenne manu nga bataki ni ya jetemna ka laje jalaki juma o keleme ko bimie de Shogel ko kala Maiga kan ya jetemna ka laje ni transition ni maya kuntala ko jaya ko mawrata ko docteur Shogel ko kala Maiga ko ale de do ale de kera sobie transition flet tabulu la ni ko cheno te muso no te ko Shogel ko kala Maiga ko ale nodo stratégie la ko kala ta mo ale no ko nga buluda mo ni février ko le muga anu wolon vla ni yaye ko masaka ke ko chete muso te ko Shogel ko kala Maiga ko ale nodo riba ka fola o ye Shogel tai o bolen ko fe mu Ibrahim Igasa Maiga ale fere ya anga ministre mu na ale ka bara beneno refondation ko oma ta ale wa ni ya jetemina ka laje ale joro bele o de yera mu nye fanga e meseka dafri tugo muna na be ibe ka fanga o kofo o sabu ke mu M5RP o tonde jole o do o stratégie la mu ye Union européenne o ye bere ko ni ka asusu Igasa Maiga ale fere ku ya jetemina ka laje o siga fo bele mu no o kera anga jamana ko na la anga mako assise nationale de la refondation ko o Ibrahim Igasa Maiga kale de kumo ko bela jelen ko o labe ni yaye ka fo ko sanduru o fora transition ko kola ko cheno te muso no te ko fene Ibrahim Igasa Maiga noy e bere ka asusu ale fene ko watrique baga fola ako ni Ibrahim Igasa Maiga dum fu jetem na kala je ma do fene M5 tonde koro ko odo ko wa fene wuli ka jo bele ke ibe ka fanga ko abse ka dafri tugumna ako na moray mu ye colonel major Ismail Wake u ye bere fene ka asusu ale kune colonel major Ismail Wake ye bere susu ale kun ko kata fara mun ye colonel Maliki Diaw ka ye bere susu ni fla bela jele okun o be ka jalaki jumen bi nunu ka o ko nunu ye maye ne jamana fama no be colonel Hashim Kuita ko fo no ka surun kosobe wa fanga dafri mun no o kera jamana ko na la no be ibe ka fanga ko fo ma fla ku bela jele ku usima ala o ko ni ya jitemna ka laje ti kalo kleta ani kononton sam bafla ani sam muga mali don to yinani dongo tukashila wati mun na mun ye CNSP na be mun ye
comité national pour le salut du peuple mu Ismail Wage ale de kunu ka kuma la silai ye bere ko osusu ale kun o bolen ko fe mu nye Maliki Jawe ale te CNT nyema baywa ye bere fena ka asusu ale kun ko sabu ko ale be CNT mun kona la bi ko kuma na feran dabali bela jelen tika senga ye kalata o be se ka ke tugumna ka ko CNT ko le fena kera so wabieni kalata yi ninka abo aduga koro mu nye Ben Jara Adama Jara Ben le cerveau uye jelaki jumen ko obi aleka ko kale ye maye akele meka ka jekulu musigi senga nanko mako mouvement yere wor debu sur le rempart ko olune transo kuntala ko ye clé ko transo fene ka janya ko sigata la ko Adama Jara Ben le cerveau kaka manifum fene semo ula ko Adama Jara Ben le cerveau sandurgo kuma mno ofora Ben Adama Jara Ben le cerveau ka yo sebe koro sisi uye jelaki ko ninka abini ma duru mbala jeleka jamana premier ministre sogel ko kala maiga munye Ismail Wage Ibrahim Igasa maiga Adama Jara Ben le cerveau ni mata fara Maliki Jauka ko nunun kuti na suka voyage tukashila kata Union Européenne jamana ko la wono ya sura Musaka bu bolo Union Européenne ko la nyama ko ni yo fana dasole yani wati joche na foni fle anya sama ka bon nouvelle horizon ale kono Mahamane Touré ale kalm kalatigi marma ga nyama ibunya obala manyena ole flanga mamun nglo ne nunu mako be Union Européenne na afuna gara sogol yere ke o yere fana sogol kon note ben kon tew ben yere ni kati yere bora abe pare di la kati Nescafe boîte de babula abaka wari bla Nescafe boîte de fo na utaro ta ko bo musuka blan joro on te continue le ko ni ben ko ni to do ben femme ben mulwa ndoko kedu bashi ko ntete mina bashi bala de amuna ki aklito mo lore ka kusa tabina liu la te ko madi te ko imadu te ko ima awde ni ndogo awo ala kan ni sababe minya awai kado wulika joni chesiru awai kado ko ni kelodo fandafe ndogo minya awai kado fasiri bambulu ko nouvelle horizon bale ta chaw ninya ta minya toguna atrore ade kumambe ndogo minya awai kado halibi hakilisigi yando nyerela kuna funi nyuma onyinini o de biseka ke sababu ye ka jamana kono deun lafia ka jamana kono deun bon nogola ka jamana kono deun hakilisigi o de stratigala awunga ministre mimbe no be ministre de la réconciliation no bo ko fo anyere dama ni nyanje be ani kilinya colonel major awai kado Ismail Wage awai kado ko kunu ko ani kuna fundila wi nywaye akera kunu ako ulutali mingera Italy Rome fen fora o de awai kado bembalia mingumbe awai kado ulunni awai kado kadri mado ni nyanje o bembalia ko kuma o de fora awai kado ulu o de kuma fo uni CSP awai kado umo ni nyanje akoni jetemineke mission la hautani mission yi awai kado utara kata fere o de nyini ani be ani kilinya utara kato de nyini mouvement signataire minumbe no lu koni bulu no be accord la o je kulu do de be o je kulu bado siki ka to da ko cadre stratégique permanent na bi wole ko CSP ndogo oluni Mali gouvernement o kado transition togola ministre de la réconciliation ani be ani kilinya ka di nyoma ma mimbe ni awai kado accord de paix ani réconciliation ba ni bulu no colonel major Ismail Wage ni mbera jerle ani jokulu do ulu ko ni kunyi wuli ka joke ata Italy minya awai kado jabala ba mimbe na be orom ko fo ikado utara yi akera do kun laba ngonna ma mi yu wele o de jokulu ba no ONG Arapasisi ay kado ka fo ulu de wele akodi strategala ni tara ni nana dumbulu kanga ke nyefoli kanga ke foso dewi ko de strategala minya awai kado kunusa conférence de presse belebele o kumbe colonel Ismail Wage colonel major Ismail Wage ale de conférence inge akera kunu awai kado karido février kalo kle woro en 2022 akera romi o ya yere ka ministre soyi ndoko nimbe kunde dore ka nyefoli ke sabu minya Italy train akuma chayara mimba fo kanye mimba fo ka juya de yitafo kuma Ismail Wage fa ka bo awai kado ni ka nyefoli ke abuni kolobo nywana bise ka to mo bise ka fomya ajira ka fo ningo min flani minya awai kado ni jatemeleke uluni amali gouvernement ale ni awai kado CSP ni nyanje ni mamino hakli bala an yere ya kuma fo ya adoni kama minya CSP mo yere ya nyini ko Ismail Wage ka ka bo mali gouvernement sabu ay tabali goshi bando be akuti jenai bi uti jenai shiri wa utseka ke chushila ale de wulila ko dugu wero manga CSP bismillah kasoro awai kado mali mabwa kalama yelma mali ko kuma mafo ala ko de kama sa Ismail Wage awai kado uluko ni wulila ulutara
la tali min kɛra bɛnbaliya de kun bɛ cadre min bɛ CSP ani Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ sabu CSP bɛ ka baara kɛ cogo min ani Mali gouvernement hakili la baara in bɛ kɛ cogo min tɔgɔ kelenw tɛ fana o bɛnbaliya min kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ italikaw n'o ye Oromi minnu kun y'a sigi k'a fɔ ko bɛn ka kɛ minnu ye CSP in sigi olu ye awayikado kantigɛda jira olu la olu yɛrɛ laban u tilala k'a fɔ ko jɔn ko Ala Mali gouvernement ye min fɔ an bɛna awayikado madon ninnu wele k'u lasigi k'o ɲɛfu ɲɛna u lasigira ɲɛfɔli kɛr'u ɲɛna o de siratigɛ la u bɛnna ko kan ale welela olu taara ka taa ko in lajɛ ka n'a sɔrɔ ko in awayikado a jabajɛlen don Mali gouvernement siranna fɛn o fɛn min ye Mali gouvernement ye hakilina fɛn o fɛn min di italikaw y'a pɛnpɛn k'a jira u la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la aw ka jateminɛ n'aw ka hakilina a n'aw ka observation siga t'a la an y'a don awayikado kow kɔnɔ ani Ala sɔnna a ma a bɛ taa a ka dabada ma baara bɛ kɛ ni o de ye a ko i ka dɔn k'a fɔ o kumaw de fɔ awayikado olu taara o de senfɛ olu taalen olu nana papiyew lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ ka n'a dɔn k'a fɔ jaja awayikado olu ye min laɲini olu ye min fɔ siga t'a la o sɛbɛnden de filɛ nin ye wa olu bɛ se ka baara kɛ n'a ye a banna i ye kuma faamu ni ma kuma ti dɔn ani ma kuma ti ɲɛ dɔn ni da gelen to ndɔgɔ a ko awayikado olu y'o de ɲɛfɔ o kumana sa min ye awayikado olu fana ma dɔwɛrɛ kɛ olu y'a jira k'a fɔ min ye awayikado n'a ma ɲɛ an ka ɲinifɛnw o kɛra anw bolo sɔrɔ fɛn ye alhamdulilayi taare caman an b'o fɔ a ko Orom olu ye jateminɛ min kɛ o de y'o ye sabu olu y'a laɲini k'a fɔ min ye awayikado CSP ye bɛɛ ka don a la bɛɛ ka fara kan sabu a bɛ se ka kɛ ko ye ko min bɛ se ka to Mali awayikado bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kelen ye min ye awayikado maa damadamani minnu b'a kɔnɔ olu tɛ se ka kuma awayikado population bɛɛ tɔgɔ la ko population bɛɛ ka don a la jɛkulu caman bɛ olu bɛɛ ka sɔrɔ a la wa ko in yɛrɛ a ɲɛmaya ka ta ka di Mali de ma Mali gouvernement de ɲɛmaya b'olu de bolo n'o kɛra Mali bɛ don a la Mali bɛ dɛmɛ kɛ ani Ala sɔnna a ma fɛn min ɲɛmaya bɛ gouvernement bolo yɔrɔ a tɛna muru ni ɲɛsin a yɛrɛ ma o kɔni turu a yɛrɛ la a ko o kumana sa o de y'a to olu kɔni sen donna awayikado ko in na a ko hali bi n'i y'a lajɛ a ka fɔ la min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen olu y'a dɔn k'a fɔ waati min na ko in ɲɛ sɔrɔla nin cogo in na ko olu y'a jira k'a fɔ n'u nana Bamakɔ yan fo ka bɛn bɛ kɛ CSP tɛ bilen dɛ komi CSP yɛrɛ tɔ man diya bilen a yɛrɛ banna n'Ala sɔnna a ma yan'a ban don cɛ olu yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ tɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ ka da la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min kɔnɔ ko bɛ di Mali de ma wa Mali de b'a ko piloter baara bɛ kɛ ni awayikado a ko maaw ka siga b'u yɛrɛ la koyi olu ye min fɔ olu b'o de kan olu kantigɛda ye min ye olu b'o de kan sabu awayikado fasiri kɛba n'o ye awayikado tuguna a Traoré a y'a jira k'a fɔ a ko min ye l'état malien a ko ministre de la réconciliation n'a pas manqué de mentionner que quand même l'état malien maintient sa position par rapport au cadre qui existe déjà jamana a ka position ye min ye cadre min bɛ déjà minnu taara Italie jamana ka position ye min ye u b'o de kan wa u ti wuli ka b'o kan ko yɛlɛma ka don ko la c'est-à-dire il ne le reconnaît pas et ne le soutient pas et ça ne le concerne pas u t'a lakodɔn an t'a dɔn u tɛ kadiri lakodɔn u tɛ kadiri dɛmɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ a kadiri ka ko foyi t'olu ɲɛsira la olu b'o de kan fo bɛn kɛra kadiri kura min kan o ka sigi kadiri kura in ka sigi a dɔgɔ ne kɔni hakili la k'a fɔ k'o jɛlen don kuma banna o nka ɲɛma ni nana n'i da de fɛnɛ a bɛ faamu dɛ kunnafoni ye fɛn mun ye bɔn ne y'a f'u ɲɛna c'est à dire que olu tɛ information di a temps olu bɛ na dɔrɔn u tɛ information véhiculer ayi information kuntanw caman bi bɔ bon n'olu bɔra kuma min n'olu ye san sɔrɔ u bɛ sɔrɔ ka bɔ ka na kuma bon u b'a sɔrɔ déjà mɔgɔw funteni na c'est à dire il faut parler il faut communiquer a bɛɛ mana fɔli kama mais souvent a fɔ il faut communiquer ni an ɲɔgɔnna min filɛ nin communiquer a banna c'est important parce que a ko de siratigɛ la k'i k'a dɔn k'a fɔ a y'o de fɔ min ye awayikado ka tila tuguni k'a yira k'a fɔ Orom bɛnbaliya min tun bɛ gouvernement ni cadre ni ɲɔgɔn cɛ o kuma de taara fɔ ye min bɛ se k'a to sabu jɛkulu min ye CSP sigi o jɛkulu in bɛ Orom di o kumana jagoya don k'o ka taa ɲɛnabɔ ye colonel awayikado major Ismail Wage a y'a jira k'a fɔ ko awayikado titre kelen point kelen accord la awayikado o kuma ma taa fɔ Orom kuma tɛ k'a fɔ ko ka a signé ou bien ka yɛlɛma don a la i ye kuma min fɔ a y'o de fɔ a ko a fɔ yɔrɔ t'i ye a ko accord kuma bi fɔ yɔrɔ min o de awayikado comité de suivi de l'accord CSA k'i ka dɔn k'a fɔ accord kuma a bi fɔ ye de a ko kuma na sa cadre min bɛ awayikado olu ni ɲɔgɔn cɛ ani accord ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ ko danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ u cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ani baji ale yɛrɛ ka fɔ la a ko min ye sujet foyi den kelen tɛ yen min taara signé awayikado Orom kuma tɛ k'a fɔ ko accord ka fɛn dɔ bɛ yen
ko bolo no tarake ala abana anga sabali ben kelinya mimbe ikar ango sisi abana kadri ulu de kokolu tala ulu dati dwala sabu kadri min vlene minya aweka do 16b wa dama koyi on nulu welela ukala nyinu ye minya o sabatira gouvernement bi da dwala wa ni bara sigira kanya ulu ya nyini chuko minabi to sirafa deme fenfe kanga do obi do sabu gouvernement yere ka jakulu do gouvernement ka tonde do faso de on babi do dakelen ka bo dakelen ndo il est important ko yoro préciser patri vlene minya aweka do toguna atrori nouvelle horizon aka fasiri do ibunya bala bunya ajarani wagaye ni munge nyama bara anyena ko sabga muye CSP mfleni akuma chara wati temunu munya ali kuronfanya fana jakulu chamambe ulu ya ira ka fokuta ala kudompi kuta ala kudonji voilà okeraw donc fo jakulu num bede ka faranyo ka sa o bede ka douala wa to were be fo akora abana nego abika fo ko police territorial fiera ni ero la abada bugan ne foke ko fiera orom de ay police territorial do degere bina taka do sente konala donc ubolo ko muye wage takali munketa Italie ko wakilna de nanawla ko ngaratinu ane ma fomi ya parce que police territorial ko mo embe fola dro abe sente konna c'est bon ka tapaju ke pour ka fana kana temo fana kai mais wage ko ka alimata o kama donc atara minga mo de folen fleni kuma nyana o sanya fomi ya ala kan ni sababe amina ma ko dombe ko be don tendo ala kan ni sababe amina meme sanogo me bona ale ka fasiriye lob konna la amayda kanumba alibi ku sogole be nura fm ni la bi kononton ani nani tombi murumuru duru la sile obike ka bojela korji ko mani woreda ala nyama ko chawula ka fenfe o ka kusa chega fenga wule afe no kera may docteur Shugel ku kala maiga nyama awula ka kufe aka chenjela nani ko ama shele segu konna la wa fatike baka fola ako munyanga premier ministre no be docteur Shugel ku kala maiga kofo juma temeni akume sieku anyeshi munye festival sur le Niger oka mumbeka okoloba ningo okare osiratigala akene ngabe na ka foko munye Shugel ko kala maiga aida do babu chamana Caire d'Afrique bison kosobe akoko voilà c'est ce qu'il devait faire depuis son retour de Rome mais il ne faut pas donner le temps au griot de Facebook ay chene fo mais quel vrai ay chene fo non ay fo c'est vrai wake bina domuna o do abelchinga bo panguru kono dro ka ta ko ngale masake na dro abe kuna fondi c'est vrai akuma aketeni ala kan ni sababa ami la ngata Shugel ako munye premier ministre no yo Shugel ko kala maigae munye segu ko fe aida do babu chamana babu nuna ibe na ka foko munye ali nyangili muno taleme ka ngo jamana ko segere munye sida o maufe munye docteur Shugel ko kala maiga aida do ula o bolon ko fe fokata fara munye an walla kana ba kana be le fama okufo ulu keleme ka nyeda kura munin ko o fari ko bulga ni wati laba nuna Shugel ko kala maiga aida do ni bela jele ula fatili baka fola ako juma tebene ne mai be na foko segu mani fini bora inna fo la rabbulo ninga anga jamana premier ministre no be docteur Shugel ko kala maiga kofo ninga abismillah o kana nga munye Shugel aida do munye sido mawe nyangli bere mun taninka on segere Shugel ka fola ako nyangli bere munu folen flega taka on segere neta ni nyangli bere ko ne sadat ta non fe buna de madde la ko benta te ani sarian ka su an ku fen do ko adabo ku de dore ka ngo jamana ninka asigi asin samara o kan wati muna munye an walla kana baw na be le fama o ko fo ulu buga bamanchu nin ku sebe ko bunte ko bugu yira nyini wati kala na ko bina ni nyangli nin ko o taka on segere wala ni te dore ko ka ngo jamana ninka asigi asin samara o konna la munye Shugel ko kala maiga ako kale ba famia we wulika jomu no be sina ni wati na munye jamana chama o fe ko ka don ka fo ko ni terroriste de kanye simunya anwa jamana oma nunu manunu ema ko sigata la ko terroriste ku udokui watige baka fola ako ali bimi Shugel ko kala maiga akuma de ako ka be malidem bela jele akilasigi munye segu ko we ku ka dugo ko oke rani so en ka fo ko ni antale ko amesiga ko wa e ko segu ko ko okuma ko ote mirina kelem mbo olula o de jamana la kana be segana jamana fantan nani bela jele fa to muna ne mirina be jamana fama la bi ko ye asim ko ta ko ya amirna oye Shugel ko kala maiga alibi akumara akoni ko njate mene ka laje munye sida mawe ko feran dabali bela jele ne ke ninga jamana ninga onneme katani an wata bolo oye Shugel ko kala maiga ako wuli ka jomu no be sida ni watina rasa ka gouvernement ninga asiga sin samara okona la ko obe famu ko sobe ko sabga mado be ne mai be na ka faku ungani akoni ko ajele te to wasla wulle biga wuli ka job bela jele ski singa ko gouvernement no fla singa ni watina ka gouvernement ninga asebe ko ci Shugel ko kala maiga segu ko fe alibi akumada de akuye abe misalita African saga fe communauté internationale ye bara mun kay sa muga o be la clientèle de
de fe kasna ka murti fari ko boloda ka bo mu Afghanistan olu di mu Bamantuma ku yo bara mu boloda anyo o bara ne ko wakantina jeno bi wa antina jeno sini an jakolendo ninga partenaire wora nyini partenaire no be sekana demeta ninka an segere jogal ko kala maiga akwa me domina ko bi adolente masila maliko no foka tabla mu maliko kanaka an wala kana ba wulendo ku jo jian dongo do ne da kura de buka burga wa jian dongo do marama fen kura o be ka san bangu be san to mu na mu mara fa be santi wala sa mu Bamanchu be seka kala to mu na jogal ko kala maiga akwa me domina na foko bi mirina mu no obo alena ka jamana famala no be ashim ko ta ko fo mali adamine mu nye kaye ata go fo kidal la kana be seka na ni bela jile o la to mu na wona ke ka wa ban wati mu na ko mu nye masake kala ta ko baro be soro ka bolo da jogal ko kala maiga aku ka don ka fo olu bunu jaso fo nga wa kuma ko ni ko ota ala ga feran dabali bela jile ne be ke iya me ko masake ko abesigi la kana de nye nyendu ni la kana to manye e ko masake mo alina na no sigi nyama kligandire de fe ko be panga wuli ko tigere la wala kana ko kaka sabati mali fantan nani bela jile fe jogal ko kala maiga ali bi akmara ako munye segu ko wi abe foli tani ku usegere munye festival sur le Niger ma munye akola be ko bada foli ko abe tani ku usegere na fani fle anya tani anya samaka bo lob ko na la meme sanugo ale kalim kala tige mar maiga nyama ibunya obala ndo bunya jara nya bunya barika hali bi nambita ambisi radio Nura FM minya awayka do ambita basiri be ambulukoro sedu jara ali kumambe sebe ngono sebe min nangwa makulle ndipanda ndo transition ako awayka do kembe ka wulika joke charti min gumbe awmbulu na bi wule ko charti de la transition charti te ndo awayka do ka foko do na tawla yel makanga do abara wala yel makanga do asebende do wala okuma sa minya awayka do okonye bulaw e ka do ka fo o dabora ako de strategala ministre délégué mimbe na be premier ministre krefe yel mali minum be politique bunaguka ani ka do anga jamana institution ba ni fenjama be mimbe awayka do sebende on chama fo ulu yel mali ko ka fo o ministre ale conseil des ministres extraordinaire ayo lanyini o kera juma do février kalo klinani san 2022 ko ko indi dore ko projet de loi o de do mimbi na laje do werete charti mimbi no be charti de la transition na bo ko fo o kalaje yel makado ko la mimbi se ka to bara ere bike kanye chumi sabu charti intara ni hakli bala septembre kalo klita ani fla san 2020 akero wati parce que bako ako ni ngomine ke min flene ni awayka do atara conseil des ministres ka conseil des ministres extraordinaire gouvernement ni awayka do fenjama fo sabu gouvernement be doni mena ko bi transition a wati doni fo fere ka nyini so makado awayka do charti o kononana o temene ngo ka boy min yi yelma chamo de fana be minun tara awayka do assise national dairy fondation so keneka fo lu fana kallaje olu ni charti abeka ke kunglina kelen baraka se ka ke awayka do o kononana ako de biseka to transition bil lafia o de biseka to so de bil lafia o de kama conseil national de la transition no CNT wulika jokera awayka do nika se uluma min biseka to bara no abiseka nyeso ndo bara kolo grima yoro ejimai vice president ya o joro mingumbe ni hakli bala yani bandau ka galaw ni awayka do moktar wan ka galaw vice president ya sharti ku yo lanyi o joro mimbe sharti ko no vice president ale joro ku ye fen jamaye o na manya ka fo bi vice president de awayka do president fo fere ka ke ma minu be minu kera ministre ni awayka do be bara la sharti ko no fo fere ka ke awayka do lu fana ka joro e minu ku be vice president bulu o joro fo lu ka di awayka do otiguma ndo bole ngoy flana sharti be na min lanyini malik gouvernement min be anguna bi gouvernement ka daile polangata min ya awayka do ma min ganga do akono o kaddo yar sabara bi sika ke akatoni ma kulega me abobo sa ya wode ato buligi ma do kundu ko ledo ado ko sa e ma do ko kuma chalo no clip mo chale do kasoba yere yiraw dabole anga ta yere yiraw anga transition demain ali suro ne welela jibe welela ke muna gouvernement ko inake adonga ay ko mo be enquête de moralité o de do bo de ka we nyinigal dowla nyolu jabi donc aka ca ala fe ibisa ka tugun no fe de monsieur le ministre merci Nico tugun no fe monsieur le ministre de la promotion de la femme et de l'enfant et de la famille ouais alibi kana ken faso de ma juguye yaba ni ministre so na mo ko be ni yoro ko anyo ministre so duma te donc fara gouvernement ko kan awo bashite ni malikodo anga je ka jonyo afe ayen wele ajara nyeda ayen wele mi ka ajara so mun nga dima akadia
ni kalifale haramudi ay dema ko ni promotion me ke muso chaman furu gafu jaman club la aram promotion de la aram promotion de la femme ibe muso chaman furu gafu jaman yɛrɛ tɛ Nura FM lamɛn bɛ muso caman furu i bɛ dugu o dugu min dɔn ka cercle o cercle min dɔn ka commune o commune min dɔn n bɛ muso furu a bɛɛ la m'a mɛn ko promotion de la femme ayo promotion da a bɛ tɛmɛ o kan a tɛ tɛmɛ o kan ka de promotion de la femme de l'enfant n'i ye muso caman furu o dugu bɛɛ la den caman bɛ sɔrɔ den caman sɔrɔ o bɛɛ fɛ promotion kɛra o tɛ enfant ye wa wallahi promotion kɛra ala o tɛ famille bugulen ya famille bugura o ye famille joli promotion de la femme de l'enfant et de la famille a bɛ tɛmɛ o kan a bɛɛ promotion kɛra n ka cɛ denbaya promotion kɛra ala gafu kulo t'a la dɛ kana ku ɲagami ɲɔgɔn na voilà non gouvernement dayɛlɛ gouvernement bi dayɛlɛ o kumana sa minnu bɛ kule la lala caman bi don a kɔnɔ awɔ k'a dɔn anw n'an kulokɔrɔla sɔrɔ dɔɔni an kulokɔrɔla na buda o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye conseil national de la transition n'o bɛ CNT k'o fana awɔ k'a dɔn dayɛlɛ dɔ ka fara o fana kan CNT awɔ kɛ e fana welela u ye n wele CNT la e kɛra fɛn ye koyi ko m'o f'i ye o o ɲɛna o wele bila la dɛ jija i kana taa kɛ dege su saba taa ɲɔgɔn ye dɛ abada ka don bi ka bɔ sini ndɔgɔ CNT maa 100 ani maa 21 k'o ka tɛmɛ ka kɛ maa 100 ani maa 47 ye i n'a fɔ Mali sariya sunba yɛrɛ n'o ye constitution ye ale b'a laɲini cogo di parce que kaba ko a ko nin fɛn filɛ nin bɛɛ de laɲininen don min ye awɔ k'a dɔn gouvernement maaw fɛ yalisa min ye awɔ k'a dɔn charte ye ale ni assise nationale u bɛ se ka kɛ kun kelenna kelen nka ni yɛlɛmani minnu filɛ nin k'o kɔni ye fɛn ye fɛn min bɛ yen maa dɔw bɛ yen a ma bɛn o ma dɛ sabu olu kɔni wulilen don k'u jɔ o de siratigɛ la communiqué dɔ bɛ yen convergence pour le développement du Mali kodem Hussein Amion Gido tɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in ye fɛn min ni awɔ k'a dɔn o ma tɛmɛ ale jimi sira fɛ fiyewu ale n'a ka jɛkulu olu kɔni y'a jira k'a fɔ ci wɛrɛ bɛ awɔ k'a dɔn kɔɲɔmuso b'a la mun tɛ sɛsi bɔ ye fo k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na en tout cas ko in bɛ cogo min olu kɔni dabali banna sabu olu ɲɛ b'a la sira min fɛ ani ninnu ɲɛ b'a la sira min fɛ sira kelenw tɛ nɔgɔ a m'a kɛ cogo cogo awɔ k'a dɔn gouvernement ye min laɲini CNT maaw fɛ baara min bɛna kɛ ala kumabaw ye nin ye an ye min fɔ limanaw ka faamuyali sɔrɔ o tuma a ye dugawu kɛ ni min bɛ suma ɲɛnaman dɔn a ye a ɲɛfɔ n ye ni min bɛ kɔlɔsitigi ɲɛnaman dɔn a y'a ɲɛfɔ n ye o tɛ se ka ninnu minɛ koyi suma bura la hawla wala bla Mali ka ye zoro hali sini a bɛ n kɔ hali sini suma bura ne tɛ ɲinɛ ne bɛ sogo ala di hali n'a donna n ka so kɔnɔ n bɛ bɔ a ye somaw ɲini ka di yan a ye ɲɛ b'a la n bɛ taa cɛw n bɛna mun f'i ye nin yɔrɔ tɛ sɔrɔ ko soma tɛ a so minɛ dɛ ka soma a so tɛ nin ye sa sokal dun filɛ nin ale ye adamaden bilannen de kugo ye ale a ye somaw ɲini ka di yan sanbo a ye kɔlɔsiw ta maa tɛ ko cogo dɔn ayiwa n'i ma gouvernement lasɔrɔ CNT lasɔrɔla a banna ka to ka miliyɔn kelen ni dɔɔni ta kalo la Mali ko in na an fana ye kɛlɛ dɔɔni kɛ sa koyi ko ni an fana y'a dɔ di dɛ ni kɛlɛ de bɛ maa n'o tɛ e maa ye n ko kɛlɛ de ye maa dɔw layɛlɛ kɛlɛ ni kuma caman n'o tɛ dɛgɛ su sabaw bɛ assemblée sɔrɔ yɔrɔ min o ye ɲɛwuli ye dɛ wallahi dɛgɛ su saba man Ala de ye masa ye wallahi Ala k'an di sababa bɛɛ ami kosɛbɛ wa ɲɛma i bɔra filɛ k'i da don ni projet de loi mun na wallahi police territoire ko kuma in bɔra yan de i y'a faamu police territoire ko kuma in bɔra yan de ni projet de loi mun n'a talen filɛ ka minɛ an bɛ da don CNT kɔnɔna la police territoire ko kuma in bɛ yen yɔrɔ de la kosɛbɛ a bɛ yen yɔrɔ de la kosɛbɛ aw ye biso ye ko après avoir épousé toutes ces femmes on doit vous appeler comment gafu jama ka madu dɔrɔn a banna ɲinɛ kun fɔlɔ de ye ɲinɛ o to bɛ dɔ filɛ ye ka t'a la a banna ɲɛma an bɛ taa u ye soni kɛ an ka foli b'i ye kosɛbɛ wala n ma démissionné n bɛ to n ka coloneliya la awɔ o bɛɛ ni ministériya bɛ kɛ o kosɛbɛ Ala k'an ni sababa bɛɛ a banna bisimila an ka taa an bɛ taa indépendant ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Umaru Bari a ko mun ye pôle économique et financier de Bamako kosɛbɛ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko nin waati na Mohamed Sidibe an ka foli b'a ye k'a Sidibe a fana b'a lamɛn kosɛbɛ foli tali kosɛbɛ i bɛna ye k'a fɔ ko nin waati na ne dɔ ka bama sa dɔ ka nati ja siga t'a la maire zone fo ka taa fara mun ye fonctionnaire zone kan maa dɔw fana bɛ dibi la u yɛrɛ kɛ mun ye pôle économique baarakɛlaw ye ko maire zone de maire zone bɛ hakili jigin Tata Pongo ka dɔnkili la wallahi
Monsieur le maire eko kominu te yiriwa ambenyana eko karicho be yiriwa ambenyana Monsieur le maire andare la kesi gangu nazo maire zo tataponi awo Jodamani Dixon Ramses ale ni Ramses ale be sente kono Ramses be sente kono awo kabana niche ala kani sababu ami bismillah nyeba la ka foko maire munun be fo ka ta faramu jamana fonctionnaire munun be mun ira ba don ko woka buga kulusi ola wati kele la be na ka foko ma do kono mi ga negeduru ku wele ka ira ka foko mu polo économique et financier ko am mako ba awla abese ga feran dabali jumatique senga wala saka nafulo ninku odi ama abese kishi antoro ma togo manyana watriba ka fola o konna la sa ko mu ministre mu be nale banga kiri bon kuna no be kasonge o kofo kasonge bora wati temone nani nga kuna foni ninga binte chali akwa me domine na foko bi munye critique la ka do me bara do la u be bolo la sanfela ola o ka ta fara munye kuma chama obugo oke akoni duye kiri baro jati mena ka laje ko nimbe sara soso ko aba akofo munye kasonge akwa be wole blakiri tikela bela jele oma bela jele ko ninki aklitu yere la munye kuma bafo munye bolo la sanfela foko ta bla munye sira woro fe una fondi sira o fe nyema ku ko ofani ko o dabla munye kasuge akwa be bela jele akila jigi ko kiri bon do kiri bon mun jagani wati bela jele na mari don kangu akili to yoro na kosobe wati kala la na manya ka fako miye polo économique mo olu wulen do muye zuma kulo be siga minato ko muna jamana o kona la manifin do fana de bugo ke o ka tanyini sira ye manifin do be ni wati na ubu yere ke munye polo économique barakala ye na do be wole to muna fonctionnaire do be wole to muna o no lu ira donc a fako ko kulusi ko woba ala una feranda dabalike o siga ko négocier to muna kasuka wari ko duma wala sa be siga kishi kaso bon toro ma to muna kaso mi kiri barakala yerete. Pourtant c'est un bon métier. Un bon métier mais ni droit là. Oh ni mais sinon monsieur le maire bonjour. Oui. Contrôleur général Abana Alassane Aga Intal Fak Sidibé. Pour l'économique. Ça va? D'accord. Et puis c'est qu'on a 13h comme moi. Et 13h bas sur non. Tu viens à 13h ou bien petit non fait. Abana. Ah non mon frère. On a que pour l'économie. Est-ce qu'on peut se voir un problème talanga nous? On a arrêté. Quand on était barré avec pour l'économie là. Wallahi. Kabira la ida. Iba mama delegi do. Wallahi. Et qu'on la kumateji sisuma. Wallahi. Subhanallah. Un minute la mami fayer fa. Allah akibaru. Na man ko flane ana sabaka bo indépendant o konna la Omar Badi ale kalim kala tigi mar ma ga nyama ibunya obala ala ne tangoni kunya ayere kuyi do min pour l'économie mo yen wele amajare o kuya ayere de amajare akaharamu climat qui bla chambre froide konna la aya kunzumale do na ngani klimu mais sigle ben ala te fi sengoro la be woshi pour l'économie hey Allah fi sigle me washi Allah kibaru amano ko ndo adoni kama akara mera koyi yebena nyiko chaman de koyi wa sabatara ke wabi samay wa sabatara ke wabi samay kule ko ni mo yon weli chere nyumana wa frombe radio bengana kasoba misho maiga ni ibadi bisika na ni tina farambi ni no fe ne ko subhanallah akane konoy aka mo ko mena nye gafe meleke dro ka da hali ma fenvo mai abana shure kasoba fo pour l'économie ntara ja ntoko ere kumbi ngo jabi akera barawulla ngo gafu ngo aywa ay du goge do ke de ngo ni nana kay ngo ni ta do mi ngo ni du ja kursi gana ku indi kursi gana kala man ngo ku ati amando ko ya aka haramu ya na sigi kabi midi su 11h moy midi fo 16h kuma la hawla mbe suma la so ngor la be ka woshi ya man ngo ku fini be nyigina mo fiye la ya kodi la ya kumambe akumana sebe ngono sebe minangwa mako soir de Bamako akwika do kafo minya aweka do URD ndo amarali URD bilama akembe babugu barai ndo minya aweka do nangunya do ikado kafo URD be ka oyebi saya yemone ni yenyina ni yasigile goloka ko saya de yemone wallahi gwanyo Igor
Igor Jara Gasama ani awaikado ma chaman be salugu na jenyogo awaikado kuyu gwe kanyangini bire daukun URD awaikado sabu ubeka URD to ubeka lafu ubeka geleta kanyeshama la Jara ako minye URD akono ko minvlene awaikado no ye gelai mimba kono ndo akoma dablade halishini ako beka gelea katafe ko kosodani ina yere ni yeko ko minwulila mingo ni kembe awaikado dabali bangoye no kembe ka ko nyere na bijini ka bela jide jugula ako chef de file de l'opposition malienne ala ka hinala Soumaïla Cissé ale minna tayara taya ani biche ndo minye URD nye dongodo elew de bina kono nye dongodo dabali banko de bika kono ben de bike mimbi ma kamana gon kosobe ninja kulu nyere awaikado ashini yesigi alaba abijini ka dongala mana sabu mata do ibi kummi jami ako conférence extraordinaire o min no kera so be ka biro kura do sigi singa biro national na nyama ya be gwanyon kulubali nu ya di oma je kulu min be ne aklan tokli o be salugu sonugo bolo lu fana gulila de o ma bla da grindala o ye bereta o ka do bere chejugu ba ako ni jatemineke goshiri o ka do o de kera sabu bu nyama ye IRD kono tango te kanyeshi a vice president ma ako ni alaje goshiri minu no lu tara o ka do salugu naka mawfe kanyeshi nimma ko vole numa o de o ka do minu ngera sobuye a conférence ke janvier kalo kleta ani woro gwanyon kulubali ko sigi ikado ka fo goshiri ngoni salugu naka maw ya ta kanyeshuma ako kele ne jatemineke Mamadou Igor Jara ale min dona parti la ati wati jambo bere susuraku Mamadou Igor a nyangida kabo URD awaikado okonona na folo ako temeningo kaboy minya awaikado Mamadou awaikado Awa Gasama ale min be sente atola de Mamadou Awa Gasama jabi tamati ala transformation de tamate à lokoti transformation de tamate à lokoti Mamadou Awa Gasama ko bere ndara fanaku minya Amadou Cissé no ba wele ko awaikado jajiri 5e vice président minya docteur Befon Cissé madame Koulibaly kajatu awaikado Samake ale re député Koroy 3e vice président Tido minya biro kura minna sigara na nyama ya be gwanyon bulu minya awaikado Kalou Samake Arasini Cham Modibo awaikado Kamara Mohamed Ould Fall premier secrétaire chargé de l'urbanisme ani l'habitat minya Bakari awaikado Fobi ale secrétaire politique Gushili Dara Nimbeku ndo Abdou Zaid Ousmane Maiga awaikado numbela jerele ikado Gushili Daruku alkuni awaikado ajenyon fe sabu ulu ka conférence minge réunion extraordinaire min no kera awaikado ko imbela jerele atara o de sra ako ka boy ma wero be minum fana awaikado bele daru kungoy Issa Bashi Koulibaly ale Goshira Abdourahmane Diarra président mouvement des jeunes ya susu Amadou awaikado Betraoré secrétaire en charge des questions économiques Asusura Demba Fane secrétaire chargé des relations avec l'administration Hélène Ouya susu Ahmed awaikado Segou Touré Asusura Migne secrétaire chargé des Maliens de l'extérieur Abassi Diallo Fana Susura chargé secrétaire chargé des finances Moussa Sissoko Ouya Fana Susu premier secrétaire administratif Cheikh Labassi Aïdara Ouya Fana Susu et Karoka fo secrétaire Mimvana Bey nous est secrétaire à la solidarité à l'action sociale et aux questions humaines humanitaire ou des Cheikh Labassi Aïdara Ouya Susu Susu ni kana de akara wiye awaikado nungo ni susu URD ele togo bi yoro abona ukana ya alade abana kana ya alade ukana URD togo fo wa atola kuma bi yoro ukuma bula sabula ko nunu ye bara minunge bara nunu be IRD sariya soso bi aba sariya soso sini uka ko kechugo ani IRD tabulu ku te kelinyi ko na sanya ngini bere ay ka don do taraka nun segere batir fleni minya ay ka do sordi boko la ya jara aka fasiridu la ya jara befu ndogo saade mone wallahi Soumaïla kunda don wallahi ne Soumaïla kumba don nindu atiketa ko sobe ala gata la de donc mbado kambi se bima wallahi ma kunta une partie de khabanay une partie belebeli min structure lendu mauka na ka ukodo nywana tem pulgutu wallahi nafulu kama nyama kabine ni partie leader do kuma ka me ko ni nafulu te mama ko wallahi de ala c'est pas ambition tala wallahi adona ko abana ningo ni c'est pas la peine non nous minu de sele mbeka ben njugoina e non de bikla kana ko bina jamana mara abana e bina mun fomu yanna abada abko ma kayan tire ko isawa odoke
ngordo aiwa ala ka ni sababa be mali ko ta koyi angata abeta intera ko di awa angata bismillah ni man wati na me sedu dan sugo ame fulita ni ga fena sigara kuyati abana me kosobe munye madam kaluga awajalo ni wati na anana ame madam kaluga ame fulita ni ga asigere abana la priorité ne be mbolo do be boni aye e de tamati lokoti fo ka baba ya meun kika sabali komi don tola ne de do nyenga kuma fo kampa kuna ya asokobe kana nai abana tamati de transformer tamata lokot bismillah ngata ko bananko akanya itebe ka doere fo bismillah seri jara akmanu la priorité o konna ula seri kodi nyama ibe na ka fo ko bana do be do fa jamana ngona la ka do no biyala anga politique ma ula fatike ba ka fo la mu seri jara ko adugulente mashila munye mali donye ne ma dusukashibu ula bi ko sigata la ko politique ma udukoi o benata munye politique ma do biku goli wuli ni wati labana ma chama ubugo foni nganye si transition oma o politique ma ula ibe na ka fo ko munye Musa Mara ko alebo ula Musa Mara ni yaji timna kala je ale jamana premier ministre yake ka teme wa munye masake kalata munno kara san 2013 ayi kamba ula akoni wati labana nuna ira ka fo ko munye Musa Mara aye kuna foni ndo ko ni nku odimu ye nanzaro ka na fondi sebando ko ni ula na fondi kene do ka o Musa Mara asboro mara Musa Mara ko aya ira ka fo ko transition ko be tabulu na bi ku ka feren dabali bela de ne tiga senga ko angata kalata la Musa Mara albi akmara ako mu ya assise national de la refondation o mun kera kosanina e ko lu mata ala koy Musa ko lu kuma don ka fo ko mu ye femu do fem betante albi Musa Mara akmara ako alete do flafo ambe kele ndoro ne fo ko amara ba ko feren dabali bela ke angata mu ye kalata o kon wallahi ba ka fola mu ye Musa Mara ako anga masakau na be transition maraba ko fo ka feren dabali bela de ke unesi do be siga fo ga be ko unana unni wachala la tukumuna siri jara akoko yini ngali to mi ko abesigi ko Musa Mara ni ko fo abebo Musa Mara mun da hono ni eski ko abe jamana ndowa ko Musa Mara ale mun be ka jamana masaga ko anyini ko abe jamana fewa patriba ka fola akoni Musa Mara le ministre ko tewa akoni yaka ko njate mene ka laje ko Musa Mara ale bala ka fo ko ngata kalata la ko jamana fancha man be ni ko ngata kalata la bi ko Musa Mara ko abesiga ta campagne kata akaiwa patriba ka fola munye malidon mirina mumba ona bi o de ka ngalla kana ba ku deme ka damine kay fo ta go shikilal malido mesiga munu lafiya o konna la to muna ko la ta o ka soro ka ke ko fani flani banya sama ga la priorité o konna la seri jara ale kalim kala tige ibunya obala seri jara amba fo ka wali mando nyira dugo ke do seri be jukoroni fulini tonne be nye shama sanga ani wati o ma seri jara nanya lefu ndo minye indicateur de renouveau ne be do akodo ngayana ngata yusu karwati minye awekado renouveau FM ani renouveau TV ngoro kedo nga patron do abenna me anga fuli ani tanni be kanye sha na ka dimba ya bela jilima ko fomba bugu ndo halbi nambi tambi se minye indicateur de renouveau mbali ta chaw ndo minye ni finya bora mili fiye duma tare minye awekado farabugu ndo farabugu kuma bana pe armée pe mali surasu duna abana duni yɛrɛ damate fo ka tila ka balo d'u ma sigari ala ne y'a fɔ kuma ba in ni tabaji ba in tɛ o bana ko in ye hakili ko de kosɛbɛ ko in bi don ni hakili ko de farabugu ye hakili ko ye cogo min faransi ko yɛrɛ fana ye hakili ko ye ten tigitakiw ni tekinikiw de don a ka faamuya a banna sɔrɔsiw donna farabugu amena wa message ni vocalu be ci ndogoya ni nga fasiri tambe min fo an faso denw an ga faamuya an kana taa kɛ ngɛrɛni k'a yɛrɛ ayira furu fara dɛ message dɔw bɛ yen an b'olu ci olu ye kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin an yɛrɛ ma par exemple frontière minnu filɛ nin maa minnu b'an kunna bi sɔrɔsi ninnu kosɛbɛ maaw de b'u bolo minnu fana entouré don minnu b'u entouré minnu bi jamana ko caman galama n'i y'a y'u ma min kɛ fiyewu u dɛsɛra de c'est vrai population kan k'u dɛmɛ ni fɛn caman ye mais waati dɔ bɛ kɛ an bɛ k'an yɛrɛ gɛlɛya ye dɛ walahi sabu vocal dɔ bɛ yen ne y'an bɛn ko dugu dɔ bɛ yen n tɛna tɔgɔ fɔ ko kuranw tigɛra fan caman fɛ kuranw tigɛlen kɔ ko maa dɔw surula yen ko olu surulen ko a bɛ k'a dɔn kuma donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ cayara maa min bɛ se ka kuranw tigɛ ka tila k'u la nati k'a sɔrɔ gɛlɛya ma bɔ a la faso don dɛ walahi donc n'o kɛra
na we cede minu shurule ye ya tutan fula ka nyenyi aka na beke kuma yi abitango fa kuyi sabo ado bi shika ka nyere ka cede wi awo ange nga abikate ne ko mbi tede kuyi ado bi ke anyere ka cede wi wa cedo burange mimbe no ye konyoke kurai e ko muso kura anye muso fula na minta faransi bole ngwanga konyoke kura o mo fara mata do be dabulo minga o bi bara mina fanga chuko do fana na kuyi na mala jo sirafe na ngwamba be fo wala ba na yere churu de bana akodo ka to gunola o osobe alaka ni sabo alaka fo mi ko nyuma ndama to mi ya way ka do mba facilita sa mi ya farabugu alhamdulillah tare akoni village mi vlene na be farabugu ko fo abe jamana chamanje bulofe do kun temeni akwanga chede no be way ka do mali sura su ko fo antara farabugu antara abobulula farabugu na lamini be de gumbi ngumbuka koro mi ngumbuka mi ya way ka do ni ya ambi sika anga munmunu salo nanga yala chamange minya weka do mali surasu bidite koke ala ni tuabu malangolo nunu sabu be kuma chamango min teknye o yasoro o ka fere onu ka dabalu obu kono o kuma na sabi dongo ala bundeni ko ni dabuledu ala chamange bulofe o kuma farabugu liberation total farabugu blala farabugu mimbe na kun laminedu ni gele kumbu dala la blali da matede ka klaka camion va weka do dadu mun feuna ni ka tanu weka do kata di farabugu ko patirike bako farabugu da matede yoro fana be minu kumbe gelela abala chama liberela jango ta awai kado dugu min be nuba wele ko maribugu na be cercle de jene awai kado to bu tara anga surasu tara kata ni be libere donc amba fa alhamdulillah rabbil alamin tabarikal lazina halibi ala ku deme halibi ala kanzo hakli nyumana halibi anga mbasiga anga hakli sigi kwenye strategy kodi doni kwenye doni di akana ke nafra ko kelebe shini abolo ko lenga shide ne ma fode ala ka di sawo l'indicateur ndo ni ko fasiri ko boli bunya bala ayya mali me jagui abinya sikatala ni ala sona wallahi radio nura fm musa maiga anga fuli bayi minya aweka do radio kapulo sikasu minya aweka da amba foka wali mando sanga ani wati nura fm aweka do save le repère ne be boni ale ni mbona ye idrissa maiga ale de kumando le repère o konna ula ako munye kiri anga kiri bon ulu ko ni malitel ne orange bere ko ninka asusu ku wati temeni una kaira ka fa ko munye sefa war keme ani biwolon vla ani saba kuko o salamunye ere makko temie fatriba ka fola o ko akadri ko na lakibe na ka foko juma temene no bena février kalo klenani ma ko munye orange mali ko ka ta fara munye mali talla senika jakulu munno benin jakulu flatola yop na foni ninku oji fatriba ka fola akoko akla jigina munye coup d'appel de Bamako munye novembre kalo kle saba amba flani samuga ani kele ale orange mali foko ta fara munye mali talika ye jelaki ko biun kan kosobe ko munye sefa war milliard keme ani biwolon vla ani sara saba ko nyana sara munye association de consommateurs ko sabu ko munye facturation ko munye répondeur munu ni ma wala abata bi répondeur muka ko bugo wari ko tike jamana ko don kuna fatil ba ka fola o kadri ko na la sa ko munye Sénégal mumbe no be maltel kuna ko ta fara orange malka ni Sénégal jakulu nunu ko ni wole ko ni ka bla kuna fondiloma février kalo klinani tamani wole ko ngure dore kaira ka foko ni sara munanga kiribo ma fla ka tanye ko sara ndo politina janai bi politina janai sini o sabu ko nen sare ko na Allah batuda ka be ga sababu ko luka baro bela dilen ko obina che e se diga jakulu rewa abo na fi na jamana nga ko ka ba ko ko nga gele note amma minu bi jamana ko ka o chama bi do ala de ne re tara jamana o jamana minka farafina jamana ntara fon fe minka ay reporter tesra na be fuye ko vous êtes sur les répondeurs atisara de vous êtes sur les répondeurs de Bourama Traoré. Veuillez laisser les messages. Veuillez laisser. Ni ya tona ko tik. O kuma na o sarali ko ni bi yere ko. O jakuya. Mais o luka kuma min bi foka na. O tisara. Bon mali kona. Anunu be ka milliard de chala de. Siga tala de. O no fora ko ka dabla ne o lu syndicat jakulu fana wulla. Aywa bismillah. Ko tike. Ala ka nya ka dama. Kosobe. Awa tala.
Fatriba ka fola ako ni Senegal jekulu fly ya ira ka fo ko mun sara sebe mun o bina mun nye malten ne orange o ka ko malten ne orange be barada ne wati muna ko o sara sebe ko o labatolenta jamana o konna ola ko o strategy la ko sara ko amanga buli mun ne orange malin ne maltel o ka ko ne sara ko na abullo o ka ka be ka sobe ko ko luka bara ko nko o chie o strategy la ala kan so o strategy la ni manunu ya ira ka fo ko dona na tawla mirina na klata mun bu ula ko be na tabara bla ira ko na koy wa ko mi sotelma malital ko ta fara orange mali daw ka ko dona na to la ku na sindigun ko ni ko obulda ni yoro nun ko ni ula foni flani anya sama ka bo mi le repet ale ko nala Idrissa Maiga ale kalam kala tige marma ga nyama ibunya obala ndo boya jaranye ambe fulini tonni la se kanubani de meba bema la me jereje kulu ka bela jelefu minye awaikado Sadio Diallo ni lui logement kawanga foli biye Diallo ndogo ambita amata nambita ambise eta ubana abana kosobe ne be ni fana ke ka kunje saka ndogo minye dugu fana keta dugu fana kumana akumana sebe ngono sebe minangwa makula siren ndogo minye awaikado farikulu nyeneje a ministre so kuma kelembe odeka ako neun yella magali dami kuma udamine la ako sabu niye jetemineke mali delegation mimbe ni awaikado o deflation o ka deflation ka ta Cameroon ndogo jaja uganza la mamata de hakilina ngundi dore malika seka kupu anga seko jaso chaw kana nai Senegal ben ni sonja mina jere jefu mange frek man dok ben ni sonja mina bi yanguma ya soro aunde kumeka anga foku hoyu nanga todu ni sonja nanga tikadege nga ko ingelera ambulu ko sabu awaikado wari mugude kumbe awaikado manu nunku kerengere ni yala aunga delegation ni katanu e Cameroon alta ko imbise ka nyesoro chuma nga wari mugu injabi kise kele amaseka nye amanyerbo watama mene shishi mabo ako delegation minvle ne anyama ya kume mami mbulu ode ministre des sports ministre des sports ka yi awaikado waliya doka ani tabulo doke ndo ikado kafuka ko gelera ko sobe sabu hali minye quart de finale aw maseka temula yango te demi finale ko sobe te finale l'argent wari minnu taranai awaikado wari nu namanya amani shila soro yalma wari usegena naiwa a versera anga jigene ba ko no nyingal to me asigiledu ako nyingal ngumbe koy sabu minya awaikado niye jatemineke delegation min tara ni yoroko folina ndo minya awaikado nyingal ngumbe Musa aga atahe igaro kafoko amada ni ndroma mado mi awaikado wari ko sirafe akoni awaikado anga wari muguche kado bara fe ka kumafo wari aba hene mukoy abiche tubo ma bicheti ako kabi ninja inana wari mugu bade bikata nika do fari kulu nyeneje ko sirafe ako sabu wa misaliye minyi anga vesi marsi min na farako ka awaikado abara doke vesi marsi akura kurara ga min ya kamara gwanyoroi vesi marsi yere kura kurali min vleka lalaga o wari binyini ka tagun vesi marsi yere jolila de la gafiye nane inde la kan kuma fiye o fana ka ba ko de inde la gafiye ngo wari munu buga foko ka vesi marsi renouveler wallahi a wari akuntala be vesi marsi re joli akuntala betala kana anto suno la campus ko o yan pousser de o yan pousser transition ka tanyanga de meka o iche kana ando suno la campus de tangale mun ma ko la ko do be fode al journaliste bi antiga ko nyesoro ko foshi ko ingelele mbandala mobi yela na fambe ni unyini ka transition e milliard dama wallahi do amugo to la sanga bara ko ni ka ke wari do be abana no te vesi marsi ka kura ya ofana wari ka tacha ni vesi marsi re do fana mo fo chano de nyina na wari ko de nyama ko sobe nyina na wari ko de wa o yere de matere ako mali yere minya awaikado anga ku da frigi jeli dronte vesi marsi ko dronte wari mu ko nyere fana de mate hali jakulu mi joro minum be no be awumbulu ambe ka lafu ka tafe fal ko nyene je safe ante ka se ko lusoro ni secrétaire général ya mingu mambulu na be confédération des ministres de la jeunesse et des sports de la francophonie ndo awaikado ofana o burkutura o klela auna ni ministre kele nga wati ta di awaikado Cameroun ka doma ako kuma na bidon mine ko bi anga nan take karsa kadiye karsa beka buganci ananyo ko nan chama sega lu ni wuli ka jo ubike o ka kede note jongo ala anga nan nyon nege a Senegaliyata anyena nga chere la maliku nga tawde kunga danyi abana maliku nga soro malika jaso ode kunga danyi nga bi kuma ubina kede kuma be kede kuma be ke jaku ya damina ministry kata se fédération kata se entraîneur kata se AGSM Umar Baba naka délégation ananyo ana chama amina lede ko kuma ubina kede kuma be kede
abe kuma de a ti se ka kɛ ten a taara ten a nana ten abada ka sɔrɔ kow caman bɛ ji jukɔrɔ o banna o ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o banna jamana in kɔnɔ dɔ tɛ se ka dulɔ min dɔ ko manamanakan fɔ dɔ ka kalo kanw fɔ o ti ɲɛ koyi o banna pewu ala ka n'o tɛ nin denmisɛn min b'anw bolo nin ye hali sini n'i y'a ni Senegal bila ne bɛ ngali n b'a fɔ ko Senegal t'an ci a bɛ kɛ fo ni classement ma kɛ k'a kɛ ka ɲɛ ka fɛn kɛ u t'an ci o tɛ se mais u y'u ka kubu ta o sɔrɔla mun fɛ baara bɛ kɛ tiɲɛ de kan awɔ baara de bɛ ka kɛ tiɲɛ kan voilà o sɔrɔla mun fɛ bɛn ani kelenya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a banna mais anw bila man ɲi anw fana de bɛ ka zéro ye an ka maa ninnu tout le temps il y a des problèmes ministre yan fɛ fédération yan fɛ entraîneur yan fɛ entre tout le monde ça va pas an ka maa ninnu dɔw tilennen so fagala ye n'o de don u ka fɛn si marché u ka morceler ayi a bɛ tɛmɛ o kan haramu a bɛ wari d'o ma de kun ayi a ka ɲi terrain joli b'anw bolo yan ayi a bɛ Masi bɛ yen kosɛbɛ Wenzɛn bɛ yen Mamadu Konate bɛ yen Bamakɔ yan ani jumɛn tuguni a ka ca Amadu Keyita fana bɛ yen ayi 26 mars tɛ n bɛ sɛgɛsɛgɛ terrain joli bɛ yen donc u ka dɔ jɔ k'a ɲɛ dɔrɔn u ka dɔ morceler a bɛ sɛgɛsɛgɛ de a bɛɛ tɛ se ka kɛ ten dɔ ka jɔ ka ɲɛ dɔ ka morceler u b'a sɛgɛsɛgɛ de n'an tɛ fɛn sɔrɔ u ka dɔ morceler wari mun donna da fɛ u b'a sɛgɛsɛgɛ de Coupe d'Afrique a ye na c'est à dire Asimi kana ko to tan dɛ abada bɛɛ taar'u ka équipe la minnu nana il faut les appeler an ka bilan ni fɛnw ka kɛ min ye ka fɛn ye min o ka fɔ solution ka sɔrɔ e yɛrɛ la ne yɛrɛ kun dusu dara dɔɔni mais depuis Sénégal coupe in da dɔrɔn ne dusu tɔ bɛɛ yaba la 7 milliards depuis y'a ye wa voilà depuis Sénégal kɔni ye coupe in da a bɛnna sa parce que olu fana ta ko fɔlɔ baara kɛ ko ɲuman kɛra mais o tɛ keleya bali quoi keleya musumusuni in bɛ dusukun na hali u ye baara kɛ o awɔ keleya musumusuni in dɛ u ye baara min kɛ u y'o nafa de sɔrɔ parce que sisan ni n ko n bɛ kuma wɔlɔfɔ kɛ fɛ a tɛ n bolo Coupe d'Afrique foyi tɛ n bolo a ti e bɛ kuma cogo di voilà an dun kan ka taa Coupe du monde na awɔ bon n'a fɔra olu kow ka kɛ il faut qu'on se parle voilà il faut qu'on se parle u nana u ka kuma de voilà i y'a fɔ cogo min na nin donna da min fɛ wari in ye tiɲɛ wari in ye nkalon ye min ye min kɛ n'a ma ɲɛ o journaliste sportif minnu taara kɛnɛ kan k'a fɔ aw taara aw da mun na Mamutu Baviye ye dɔɔni d'aw ma yan fɛ karisa k'a tɛna a ye n'a tiɲɛ fɔ dɛ a bɛ fɔ dɛ aw taara min bɛ a ye n'a kan a ye n'a ɲɛfɔ voilà c'est ça a banna aw bɛɛ sen b'a la kosɛbɛ Ala k'a ni sababa bɛn ami waati sera kosɛbɛ waati sera kɔrɔ sera an ka bila yan an ka bila yan ten kosɛbɛ an ka taa an ka bi taa bila yan ko